mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ aw bɛɛ folen don dan tɛ foli min na ne balimaw bi ye vendredi le 17 novembre 2023 bi ye vendredi le 17 novembre 2023 an bɛ Alaba in fo ka waleɲuman dɔn ale min ye bi yira an na an sigikun ye mun ye Kidali bɛ ka avancer bi a ka bon hakili ma Asimi bɛ ka baaraw labɛn Kidali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Côte d'Ivoire a turɔlisu minnu tun bɛ i y'a faamuya b'a la anw bolo Mali ni fɛn ninnu na Burkina ni fɛn ninnu turɔlisu bɛɛ lajɛlen bɛ k'i kunda Côte d'Ivoire kan ne y'a fɔ n ka kuma la yan dɛ n ko mɔgɔ minnu ye Mali tɔɲɔ ka taa nin fitinɛ in kolokolo Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la n ko comment ça s'appelle turɔlisiw bɛ taa laban olu ka jamanaw kɔnɔ n y'a fɔ nin kɛnɛ kelen in kan yan dɛ n ko mɔgɔ minnu bɛ ka Mali tɔɲɔ mɔgɔ minnu bɛ ka turɔlisiw dɛmɛ Mali kan n ko fitinɛ in bɛ taa laban olu de ka jamanaw kɔnɔ nin y'a daminɛbali daminɛ ye turɔlisiw bɛ ka don Côte d'Ivoire kɔnɔ bi a ka bon hakili ma an bɛna o dalilu di aw ma n'an bɔra yen nɔ min ye Kader Mayiga i y'a faamuya b'a la M5 ka tɔnden dɔ don Kader Mayiga ale fana bɔra ka kuma ko min ye nso minɛli ye k'a bɛ ka sumaya ale ɲɛkɔrɔ en même temps k'a to kuma la a ye Musa Acteur ta a tɔgɔ ma i y'a faamuya b'a la k'a ye sonyɛni kɛ comment ça s'appelle gouvernement kɔnɔ a delila ka comment ça s'appelle faso nafolo suɲɛ mais ko hali bi k'a bɛ minisiriya la an bɛna ale fana kumakan k'a la a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Musa Acteur sisan tun kan ka sɔrɔ kaso la parce que ale tun kan ka kɛ ka tɔw ladi n'a jɔra minisiri la k'a ye sonyɛni kɛ sisan tun kan ka sɔrɔ kaso la n'o kɛra i y'a faamuya b'a la sonyɛni tun tɛ kɛ tuguni mais k'ale to yen mɔgɔ caman ɲɛ bɛ don i y'a faamuya b'a la sonyɛni na an bɛ ale cancan yan kosɛbɛ n'an bɔra yen nɔ min ye Soya Bayaya Hayidara bɛɛ nisɔndiyalen don bi ko Kidali bɔra bolo la Asimi ye baarabaw kɛ Mali waɲa ka ɲi bi a ka bon hakili ma ale ma bɔ ka kontan dɛ ale ma bɔ k'a ka i y'a faamuya nisɔndiya yira ale bɔra k'a ka dusukasi de yira ko kurantigɛba bɛ Mali kɔnɔ président ka pititi patata ale ma deli ka taa Asimi deli ale ma depuis nin fanga in nana manamanakan caman a y'o fɔ a ka vidéo la an bɛna ale cancan ne y'a fɔ ko aw karamɔgɔ ninnu bila aw bɛ taa baara kɛ nin tɛ bɔ a tile ye dɛ Asimi de bɛ yen anw de bɛ yan k'i sigi la ilaha illallah n'o tun bɛ wari di mɔgɔ ma an tun tɛ sɛgɛn k'i sigi ka so kɔnɔ su ni tile e tɛ baara la foyi n'o tun bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye bilahi an tun tɛ sɛgɛn aw bɛ baara de kɛ bɛɛ nisɔndiyalen don waati min na ko Mali bɛ ka kɛ an ta ye ale bɛ na ni stratégie wɛrɛ de ye ko degun bɛ an kan tɔɔrɔ bɛ an kan kurantigɛ bɛ ka caya nka cɛ ala n ko sola ninnu bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ n b'ale cancan ya a ka bon hakili ma ne balimaw an bɛ taa Nizeriya min ye botumulama cɛ kɛlɛ minnu tun ye décision ta k'o bɛ sanction cɛ kɛlɛ minnu ye sanction da Mali kan ka tila tuguni k'olu bɛ Niger kɛlɛ ka Faransi sago kɛ bi min ye Nizeriya président ani Macron bɛ ɲɔgɔn na a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la k'o walawala Nizeriya président kɛlɛba ni Macron cɛ bi ani Macron bɛ kɛlɛ la bi a ka bon hakili ma an bɛna o dalilu di aw ma n'an bɛ taa an bɛ se jɛjugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔ bila de ye nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ ye Nizeriya président ani Macron bɛ ɲɔgɔn na bi a ka bon hakili ma an bɛna o preuve yira aw la n'an bɔra yen nɔ an b'a laban ni Fanta Sise Idriss Konimpo ale taara u ka jugement kɛnɛ kan bi makɔrɔta ko hinɛ ko mais a bɛ kɛ cogo di n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ dɛ Fanta Sise ne y'a ladi ka dɛsɛ n ko a ka jigin ka bɔ réseau sanfɛ a ye ne fa nɛni ka ne ba nɛni or que cela veut dire que ne tun b'a yɛrɛ de ye kɔ n'a ma ɲɛ ko i cɛ bila ka na k'i denw bila ka na i y'a faamuya b'a la i tun kan ka sigi yɛrɛ ma ka jigin ka bɔ réseau sanfɛ ne ye nin bɛɛ fɔ a ye ka tila k'a bagabaga i y'a faamuya b'a la i lankolon vidéo bɛ yen minnu ma deli k'a bila walasa a bɛ se ka réseau in bila cogo min na mais a ma sɔn denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini fɛn min tun b'a nɔfɛ o de kulen filɛ la nin ye Idriss taara ɲininka ko papier o dati banna ne y'o fɔ nin kɛnɛ kelen kan n ko a ka papier dati banna mɔgɔ dɔw tun ma d'a la anw tɛ kuma kun fɛ dɛ
ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen in kan n ko Fanta ka papier dati banna a mɛnna mɔgɔw tun ma da la Idrisi kɔni y'a fɔ kunu a ka video la ko Fanta yɛrɛ da de y'a falen k'a ka papier dati banna depuis kalo jumɛn a video bɛ n kun yan n bɛna k'a la denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini e ye kɛlɛ kɛ mɔgɔ min ye bi o tigi bɛ min i denw minɛna i ka so minɛna papier dati banna k'i mago sa pewu i ye kɛlɛ kɛ min ye ale bɛ min bi ale bɛ ka ji a b'a ka tournée n'a ka concert n'a ka fɛnw na e de filɛ nin ye ka a tɔɔrɔ ni a dusukasi ta n'a fɔra mɔgɔ ma k'a to n'i m'a to n'a to ni kɔrɔ kelen b'a cɛ an bɛ Fanta Sise an ye kuma minnu fɔ depuis kunu ko papier t'a bolo e n'a de b'a bolo a dati banna mɔgɔw tun ma da la a yɛrɛ y'a fɔ Idrisi ye kunu ko papier dati banna mɛnna an b'o fɛn ninnu k'a la n'an ye kuma fɔ i y'a faamuya mɔgɔw ta mɔgɔkɔrɔba kuma suruku b'o don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ yan ala bɛna tiɲɛ da kɛnɛ kan yan an bɛ o dalilu fana yira aw la ne balimaw bi ye vendredi le 17 novembre 2023 an bɛ Batuli fo Batuli Ɲangi musobaw ka musoba muso min nana ka fantanw dɛmɛ muso min nana ka fantanw furakɛ muso min nana ka lampadaires don muso min nana ka ɲamaw cɛ muso min nana ya faamuya b'a la ka dɔ bɔ Mali soso la Batuli an ka foli bi ye ni tun man ɲi i tɔgɔ tɛ fɔ yan dɛ yan'an ka kɛ mɔgɔ fɛ an b'a ɲini de k'i dɔn fɔlɔ an tɛ tugu bɛɛ kɔ dɛ wa bɛɛ tɔgɔ tɛ fɔ yan wa n'an y'i tɔgɔ fɔ yan o b'a sɔrɔ an ye preuve bɛɛ de sɔrɔ ka dalilu bɛɛ sɔrɔ y'a faamuya b'a la an bɛ sɔrɔ k'i tanu Batuli ye san joli kɛ Mali kɔnɔ an da ma don a ka ko la dɛ mɛ an y'a ɲɛɲini de mɔgɔ sɛbɛ don hɔrɔn don a b'a faso fɛ baarakɛla don fasoden ɲuman don o de la don o don a tɔgɔ bɛ ka fɔ yan ne balimaw an bɛ don an sigikunba kɔnɔ min ye Kidali ye Kidali bɛ ka avancer bi a ka bon hakili ma Asimi bɛ ka kow sigi Kidali bi nka cɛ a ka bon hakili ma Kidali bɛna diya ka tɛmɛ Mali réseau bɛɛ kan hali a tɛ miyɛ a min ye polisiso 2 o sigira Kidali kɔnɔ déjà polisiso 2 contrôle bɛ kɛ su fɛ i y'a faamuya b'a la mobili min tɛ sɔrɔdasiw ka mobili ye o tɛ boli tuguni mobili min tɛ polisiw ka mobili ye o tɛ boli contrôle bɛ na kɛ Kidali kɔnɔ a ka bon hakili ma polisiso 2 o sigira Kidali kɔnɔ déjà depuis an ye Kidali minɛ an ka sɔrɔdasiw bɛ baara la ye a ka bon hakili ma polisiso 2 o sigilen don ka Kidali larawu su ani tile walasa population bɛ se ka lafiya cogo min na polisiso 2 o sigira Kidali kɔnɔ n'o bɔra yen nɔ min ye couvre-feu fana ye couvre-feu à partir de 20h nka cɛ n'i minɛna dugu kɔnɔ i bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ couvre-feu fana o fana daminɛna Kidali kɔnɔ à partir de 20h nka cɛ n'o y'i sɔrɔ nka cɛ i bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ cela veut dire que baara bɛna kɛ Kidali mara la a ka bon hakili ma Asimi nin d'a kɛ cogo ye san 10 kɔ Kidali tun t'an bolo Asimi wallahi bɛ k'a kɛ cogo min na o de y'a kɛ cogo sécurité bila fan bɛɛ fɛ polisiw bila fan bɛɛ fɛ sɔrɔdasiw bila fan bɛɛ fɛ Mali ni Algérie frontière la an ka sɔrɔdasiw bila foyi kana don satellite ka bila sanfɛ ka satellite bila sanfɛ ka dronew bila sanfɛ caméra ka bila fan bɛɛ fɛ Kidali mara ninnu na foyi kana don an ɲinɛ ma an ka sɔrɔdasiw fana aw kana ɲinɛ aw kana sunɔgɔ c'est à dire a ye ɲɔgɔn remplacer quoi k'aw jɔ i y'a faamuya b'a la yanni Kidali ka bila rail sanfɛ walasa jugu kana na fɛrɛ aw la parce que Kidali minɛnen min filɛ nin ye Kidali territoire ka bon i y'a faamuya Kidali yɔrɔ belebeleba de jugu bɛ se ka bɔ fan bɛɛ fɛ mais Kidali minɛnen min filɛ nin ye an ka sɔrɔdasiw an b'a ɲini aw fɛ aw jɔlen ka to aw kana sɛgɛn aw kana ɲina sɔrɔdasi baden ka taa u ka to ka ɲɔgɔn remplacer baaraw ka kɛ 24 heures sur 24 heures a couvre-feu o daminɛna Kidali kɔnɔ depuis kunu min ye i y'a faamuya b'a la mobiliw fana ye mobili min tɛ sɔrɔdasiw ka mobili ye n'i minɛna Kidali kɔnɔ nka cɛ i bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ n'o fana bɔra yen nɔ mobili sans plaque o tɛ boli Kidali kɔnɔ tuguni mobili min ni plaque t'a la o tɛ boli Kidali kɔnɔ tuguni mobili min fana n'a vitre ye vitre fumée de vitre noire i b'i ka mobili kɔnɔ mɔgɔ ɲɛ t'i la n'a mobili sugu minɛna Kidali kɔnɔ nka cɛ o b'a jɛni dɛ n'a minɛna Kidali kɔnɔ o b'a jɛni n'a minɛna Kidali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la amende bɛ bin i kan o bɛɛ interdilen don Kidali kɔnɔ bi tout c'est interdit mobili vitre noire a tɛ boli Kidali kɔnɔ à partir de maintenant min ye mobili sans plaque ye o fana tɛ boli Kidali kɔnɔ
an b'a fɔ Asimi ma ko nin d'a kɛ cogo ye mobili sans plaque ninnu y'a faamuya bala jugu bɛ se ka don a kɔnɔ mobili vitre finman ninnu y'a faamuya jugu bɛ se ka don a kɔnɔ nin bɛɛ interdilen don Kidali kɔnɔ mobili vitre finman o tɛ boli Kidali kɔnɔ min ye sans plaque ye olu bɛɛ tɛ boli Kidali kɔnɔ contrôle bɛ Kidali kɔnɔ bi hara tɛ Amérique y'a faamu baara bɛ ka kɛ Kidali mara la bi hara tɛ ka kɛ Amérique an bɛ an ka sɔrɔdasiw fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na nin d'a kɛ cogo ye Kidali mara ye n ka cɛ Asimi sɔrɔdasi baden bila ka taa ye minɛn caman bila ka taa ye i y'a faamuya cɛ n ka Asimi bɛ ka kɛ o n bɛ ka fɛn fɛn fɔ n ka cɛ o y'a ka laɲini ye wala i jija o la walasa yen n bɛ se ka lafiya ka tɛmɛ Mali commune bɛɛ kan quoi ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen in kan n ko mɔgɔ minnu ye Mali tɔɲɔ ka Mali danbe bɔ a la ka taa fitinɛ kolokolo Mali kɔnɔ n ko nin terroriste kɛlɛ a bɛ taa laban olu de bolo ye terroriste bɛ ka don Côte d'Ivoire kɔnɔ bi a ka bon hakili ma dɛ o ka ministre de sécurité o bolila ka na Faransi yan ko Faransi k'olu dɛmɛ ni minɛ ye ko Faransi k'olu dɛmɛ ni lakana ye biɲɛkala ɲinan sen dalen bɛ biɲɛkala kan o bɛ ye yan terroriste kɛlɛ min bɛ jɔn de y'a lawuli c'est olu bɛ se k'aw dɛmɛ cogo jumɛn Mali ye san 10 ni kɔ kɛ i y'a faamuya b'a la ka fɛn bɛɛ ɲini u fɛ a ma se aw minnu tun bɛ Faransi ko ninnu sɔgɔtɔ i y'a faamuya b'a la ka Mali kɛlɛ ka Maliyɛnw ma turu selen filɛ u ma nin o bolila ka na u ka ministre bolila ka na Faransi ko mago bɛ dɛmɛ la ko terroriste donna Côte d'Ivoire an k'u ka ministre lamɛn fɔlɔ n'an bɛ taa an bɛ se o. Djihadistes dans le nord de la Côte d'Ivoire, le défi logistique et sécuritaire lors de la Coupe d'Afrique des Nations en janvier prochain, ou encore la volonté de retour de l'opposant Guillaume Soro. Autant de sujets que nous abordons avec notre invité dont la parole est rare, le général Wagondo Diomandé, ministre ivoirien de l'Intérieur et de la Sécurité. Des djihadistes tentent d'étendre leur zone et de faire des incursions dans le nord de la Côte d'Ivoire. Comment est-ce que le pouvoir d'Abidjan agit pour lutter contre cette menace? Alors, ce qu'il faut savoir, c'est que le terrorisme, de façon globale, se nourrit de l'absence de l'État. La Côte d'Ivoire a donc compris qu'il faut faire en sorte que l'État soit absolument absent dans la zone septentrionale. Absent ou présent? Vous avez dit absent. Il faut qu'il soit présent dans la zone, c'est ça? Qu'il soit présent dans la zone septentrionale de notre pays. C'est pourquoi un programme spécial a été mis en œuvre par le gouvernement à travers le développement des infrastructures sociaux et économiques de base et surtout un encadrement des jeunes parce que malheureusement c'est les jeunes qui sont la cible privilégiée de ces djihadistes-là. Donc une prise en charge globale de la jeunesse et des populations. Les mesures que vous avez adoptées ont-elles déjà fourni des résultats? Absolument. Ces mesures ont produit des résultats. L'activité économique se porte très bien dans la région. Les jeunes sont occupés. Et d'ailleurs, le président de la République a décrété l'année 2023 comme année de la jeunesse. Et avec un programme spécial qui est dénommé PJGouv, qui se déroule très bien dans la région. Guillaume Soro est actuellement au Niger. Aux dernières informations, l'ancien Premier ministre ivoirien a déclaré qu'il mettait fin à son exil. Il dit « Je souhaite contribuer à la réconciliation des fils et des filles de Côte d'Ivoire ». Êtes-vous prêt à l'accueillir sur le sol ivoirien? Écoutez, Guillaume Soro est un Ivoirien comme un autre. Son retour en Côte d'Ivoire dépend de lui. Personne ne l'a jamais empêché d'entrer en Côte d'Ivoire. Cela n'appelle aucun commentaire particulier de ma part. C'est un Ivoirien qui est libre de rentrer. Même le ministre de la Sécurité. Mais non, Guillaume Soro est un Ivoirien, je vous le dis. Donc, ça ne doit appeler aucun commentaire de ma part, en tout cas. Il peut pas. Dans sa vidéo dimanche dernier, il a accusé le président Alassane Ouattara d'avoir tenté de l'arrêter en Turquie le 3 novembre dernier, de l'extrader en Côte d'Ivoire. Le pouvoir ivoirien a-t-il tenté d'arrêter Guillaume Soro en Turquie? Vous le dites bien, Guillaume Soro a déclaré, je lui laisse la responsabilité entière de ses propos. Donc les autorités ivoiriennes ne sont pas à la poursuite de Guillaume Soro? Je n'en suis pas informé. Craignez-vous le retour de Guillaume Soro en Côte d'Ivoire? Mais il ne s'agit pas de craindre le retour d'un tel ou tel qui vient dans son pays. Ne balma wu an bɛ ala jɔya walasa video kana janya a tɛ se ka nin yɔrɔ jaabi Guillaume Soro bɛ Côte d'Ivoire mara hali a tɛ mɛn a bɛna taa kɛ président Côte d'Ivoire hali a tɛ mɛn ne balimaw terroriste bɛ ka don Côte d'Ivoire kɔnɔ bi o jatigɛ ni o siran i y'a faamuya b'a la o ka ministre de sécurité o de bolila ka na jigi kalifa Faransi la yan ne balimaw maa tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ dɛ a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara faga
o k'a sɔrɔ a kunyanfan b'i bolo an ye nin fɔ a mɛnna i y'a faamuya b'a la ko hadamaden n'i bɛ baara fɛn fɛn na a kɛ tiɲɛ kan an ka bɔ jɔnya kɔnɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye aw tugura faransi ko komi ninsɔgɔtɔ ka mali kɛlɛ ka nizɛri kɛlɛ ka burukina kɛlɛ walasa faransi bɛ se ka lafiya cogo min na bi a filɛ nin ye tɔɔrɔ taara bin aw yɛrɛ kan walahi ni faransi aw dɛmɛ tɔɔrɔsogo kɛlɛ la aw k'a fɔ ma ko to ɲamɔgɔ o t'a kɛ yɛrɛ o t'a kɛ parce que olu yɛrɛ de tɔɔrɔsi ye tɔɔrɔsi bɛ ka don Côte d'Ivoire bi a ka bɔ hakili ma an bɛna o fana pɛrɛbɔ yira aw la a filɛ nin ye. Le nord de la Côte d'Ivoire confronté à une double attaque terroriste. Les forces armées ont été prises pour cible près de la frontière avec le Burkina Faso, d'abord à Kafolo, puis dans la localité de Téini. Les autorités ivoiriennes rapportent au moins 6 personnes tuées, dont 3 djihadistes. Il y aurait au moins 5 blessés parmi les soldats et gendarmes ivoiriens. Voilà, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la tɔɔrɔsiw bɛ ka tiɲɛni kɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ko in ban parce que an balimaw bɛ yen mɔgɔ kana tɔɔrɔ ka nin mɔgɔ ye sinon Côte d'Ivoire ye tɔɔrɔ ka nin Mali ye dɛ Alassane mercenaire 49 k'o bila ka na Mali kɔnɔ walasa o bɛ se k'an balimaw faga cogo min na bana jugu fɔra jugu ye nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ wa a daminɛna Côte d'Ivoire kɔnɔ dɛ n'a daminɛna ni kɛlɛkɛminɛn t'i bolo ni sɔrɔdasi t'i bolo bilahi o bɛ kode i ka jamana kan a ka bon hakili ma ni Asimi tun ma minɛn sa ninnu daga tun tɛ bɔ an da la bi Alassane filɛ nin sɔrɔdasi t'a bolo kɛlɛkɛminɛn t'a bolo u donnen min filɛ nin Côte d'Ivoire an bɛ ala de deli ala ka Ivoiriyɛnw kisi a tɔɔrɔ ma sinon mɔgɔ ninnu ma ɲi dɛ surtout ni kɛlɛkɛminɛn t'i bolo nka cɛ o tɛ bɔ i ka jamana kɔnɔ o tɛ bɔ i ka jamana kɔnɔ dɛ ayiwa an ye nin fɔ yan depuis kunu i y'a faamuya barika de bɛ anw da la ka na an y'a fɔ depuis kunu mɔgɔ minnu ye anw tɔɲɔ ka fitinɛ kolokolo anw bolo ka tɔɔrɔsiw dɛmɛ Mali kan ka faransi dɛmɛ Mali kan fitinɛ in bɛ taa laban aw de bolo ye ne ye nin fɔ yan dɛ walahi barika de bɛ anw da la ka na n y'a fɔ yan dɛ nin kɛnɛ kelen kan n ko fitinɛ in bɛ taa laban bolo ye wa Côte d'Ivoire ka kalan bi dɛ tɔɔrɔsi bɛ k'i kun da Côte d'Ivoire kan bi a ka bon hakili ma ala ni o jatigɛ bolo o ka ministre de sécurité o bolila ka na dɛmɛ ɲini faransi bolo la ni faransi tun bɛ mɔgɔ dɛmɛ sisan tun tɛ Mali sɔrɔ o cogo o fɛn in na ye o tɛ mɔgɔ dɛmɛ tɔɔrɔsiko kɛlɛ la a bɛ k'aw yɛrɛ de ye soit a bɛ kɛ komi Asimi ka taa aw tɛgɛ di Russie ma sinon ni nin tasuma in mɛnɛna aw ka jamana kɔnɔ a bɛ temps ta ka sɔrɔ a ma ban dɛ n'aw bɛ fɛ ka lafiya nin ko in ka dan sira la a ye taa Poutine fɛ mais a tɛ se ka taa o a lankolon photo bɛ Macron bolo a ye wari minnu détourné a ye mɔgɔ minnu faga o bɛɛ preuve bɛ Macron bolo ale bɛ sa jɔnya la a tɛ se ka taa o sinon nin ko in daminɛtɔ min filɛ nin ye n'i tiri tɛgɛ di Poutine ma sisan a bɛ ban mais a tɛ se ka taa Poutine kana kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ feere ninnu ma ka Alassane to yen kana kɛlɛkɛ n'i ye kɛlɛkɛminɛn feere o ma o bɛ Mali ni fɛn ninnu kɛlɛ kana minɛn di Burkina ni Niger dɔrɔn de ma Afrique bɛɛ kana kɛlɛkɛminɛn foyi d'u ma ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Nizeriya président a ko min ye référence ye k'a sen tɛ don Nizeriya kɔnɔ tuguni an b'a fɔ ko alihamudulila rabbil alamin n'an bɛ taa an bɛ se jɛjugu kɔ ye ɲɔgɔn kɔ bila ye nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ ye min ye Nizeriya président Botumuni a ko min ye référence ye k'a sen tɛ don Niger kɔnɔ tuguni ko k'a da kun jumɛn kan san joli joli ko faransi avion tɛ impôt sara Nizeriya kɔnɔ a tɛ impôt sara Nizerikaw ye ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se dɛ Nizeriya président o de ni Macron bɛ kɛlɛ la bi o de ko faransi entreprise fɛn fɛn bɛ Nizeriya kɔnɔ n'u ma impôt sara k'a b'a bɛɛ datugu min ye référence ye a ko k'o sen tɛ don Mali kɔnɔ fo k'a ka 1 milliard 600 comment ça s'appelle 600 millions de sara 1 milliard de dollars 600 millions de dollars ko fo k'a ko de sara parce que u ka juru min bɛ faransi la a ka bon hakili ma faransi ka entreprise bɛ taa i y'a faamuya bala baara kɛ Afrique kɔnɔ mais u tɛ impôt sara anw ye o bɛ na impôt sara u yɛrɛ de ye on dirait que ala olu dilaminise an genge a min ye Nizeriya président u ka cɛkɔrɔba a ye décision ta de ko impôt bɛ sara Nizeriya kɔnɔ de diyagoya faransiw ka entreprise fɛn fɛn bɛ Nizeriya kɔnɔ k'u bɛ impôt de sara n'u ma impôt sara k'a b'a bɛɛ datugu an ka lamɛn fɔlɔ n'an bɛ taa an bɛ se o
Mauvaise nouvelle pour la France. Plus rien ne va entre Emmanuel Macron et le président du Nigeria, Ahmed Tinubu. Le Nigeria a décidé de prendre des sanctions contre Air France. Ce n'est pas tout. Le président du Nigeria, Ahmed Tinubu, réclame à la compagnie Air France de payer 1,6 milliard de dollars. Ce qui est surprenant, Air France a refusé catégoriquement de payer cette somme. Tout d'abord, c'est le service fédéral des recettes intérieures du Nigeria qui réclame des taxes sur les revenus de toute entreprise confondue pour la période allant de 2015 à 2020. Et seule la compagnie Air France qui a refusé catégoriquement de payer ses impôts évalués à une valeur de 1,6 milliard de dollars. Voici maintenant pourquoi la France refuse de payer. Elle se base toujours sur les accords de double imposition qui ont été signés depuis l'époque des indépendances, donnant droit aux entreprises françaises à ne pas payer leur impôt en Afrique. Le service des recettes exige que c'est une obligation pour Air France de payer l'impôt. Une mauvaise... Entre Emmanuel Macron et le président du Nigeria, Ahmed Tinubu. Le Nigeria a décidé de prendre des sanctions contre Air France. Ce n'est pas tout. Le président du Nigeria, Ahmed Tinubu, réclame à la compagnie Air France de payer 1,6 milliard de dollars. Ce qui est surprenant, Air France a refusé catégoriquement de payer cette somme. Tout d'abord, c'est le service fédéral des recettes intérieures du Nigeria qui réclame des taxes sur les revenus de toute entreprise confondue pour la période allant de 2015 à 2020. Et seule la compagnie Air France qui a refusé catégoriquement de payer ses impôts évalués à une valeur de 1,6 milliard de dollars. Voici maintenant pourquoi la France refuse de payer. Elle se base toujours sur les accords de double imposition qui ont été signés depuis l'époque des indépendances, donnant droit aux entreprises françaises à ne pas payer leur impôt en Afrique. Le service des recettes exige que c'est une obligation pour Air France de payer l'impôt. Une mauvaise... Depuis l'indépendance, nous avons imposé ça. Depuis l'indépendance, au cas entreprise ou bêta barake en fait non, ou te imposé ça. A minye Nigeria président ou des décisions courata, que Francis et Francis Kobe imposé ça 1 milliard, comment ça s'appelle, 1 milliard dollars milliard kelen ani million keme woro. Dollar milliard kelen ani million keme woro en tant que Francis Mosra quoi sente do Nigeria kono tuguni milliard dollar milliard kelen ani million keme dollar na Mosra quoi sente do abanen do ko sara ne balma metami alors on dirait que ala ulu de la ministre en genge on ga société fembe France qu'on avait imposé on ga fembe France qu'on a mais ulu ka société beta baraka on fait imposé nous nous jouons en dans la tournée au lieu de démocratie morale, qu'au lieu de droit de l'homme, quoi d'ambebo au lula. Asimi, wallah hambi fa foki, ba foki ka kabla fo, asimi, ni tout le monde Afrique on tout kunu. Grâce à toi, Afrique bébé ka kunu bi, asimi goita. Grâce à toi, Afrique bébé ka kunu bi. En Nigeria président, Mangamba ni Macron bi akabo hakilima. Référence de l'entrée. Francis, société fembe Mali kono Nigeria kono ka entreprise fembe choroba ko ka bede imposera na bema imposera ka ba beda tugu ni dunko kubo ka France la utebe o lube fembe ka balo mo joli la ah ni manga de bu nyonche ere Francis be Nigeria depuis 1960 dagulu o madel ka imposera o te taxi sera o te imposera o be ka balo anjoli la choroba ko de te ka tuguni o be imposera numa imposera ko avion te jigi Nigeria kono tuguni ala ka baraka do tiala e wanambe tambesi ninda ke chugo beki joy jorola beki joy jorola nim kele ka ke u kambonya wolmo ko anga jamana bla u kambonya wolmo ko anga jamana bla c'est comme ça ala ka baraka do botumunina ninda ke chugo de anye ninde fo ya mena kwa kutle fale sanfe no kera jamana kono do beke au fe aye baraka tinyaka no kera mo be tuko ko aye ninde fo ya mena Otra seda ou colonden sigi ko abe Mali kele bi seda ou ere comme seda ou ere te ntuguni abe tira abe fara la grâce à qui Assimi parce que Afrique population benya ba la ko Assimi be tinyaka normalement ou ambe boy ambe ta Abdel Kader Maïga minye M5 qui tonde ndoye ale fana bora aya la mede anga Kader la mi yurgu keleli ni dambe ni fet bi ube lenkala
n'a fɔra ko CNT kɔnɔ mɔgɔ ka minɛ ka taa bila kaso la o tɛ maloya ye ale bɛ taa don min na ka bila CNT kɔnɔ u m'a ɲɛɲini k'a dɔn maa min don wa u m'o ɲɛɲini k'o dɔn hali n'a nɔ tun b'a minɛ ka tɛmɛ mais aw kɔni b'a dɔn mɔgɔ kɔrɔw ye gestion calamiteuse min kɛ aw man ka courage ta k'a fɔ k'aw b'o mɔgɔ kelen sigi o yɔrɔ kelenw na. Ça c'est vrai. Ko rebelle ninnu ka ministre dɔ bɛ yen k'o fana nɔ yera wari dun na a yɛrɛ taara dɔ sara dɔ tora aw ni ala cɛ o ministre kan ka to fanga la tuguni. A man ka to fanga la. Non, non, c'est pas un bon signal. Ce n'est pas parce que c'est ma mort ou bien fin de kama diminuer mais ce n'est pas un bon signal. Ça c'est vrai. N'a fɔra ko ka yurugu kɛlɛ hali ni ye ne baden n'i y'a dun i b'a fɔnɔ ka n'i m'a fɔnɔ i ni ne tɛ yɔrɔ kelen tuguni. Ça c'est vrai. C'est le plus grand scandale pour moi. Ministre ka dɔn k'a fɔ k'a ye suɲɛni kɛ ka tila ka taa dɔ sara la o ka tila ka to ministriya la tuguni. Je ne suis pas d'accord. Ça c'est vrai. Ne nin kuma fɔ. A kan ka gɛn diɲɛmaa kan ka dɔn fana k'a ye suɲɛni kɛ. O la ministre wɛrɛ tɛ taa suɲɛni kɛ tuguni. Ça c'est vrai. An b'a la tuma min na ko changement de système Mali kura e ma min hali i ka dugu kɔnɔ i dɔnnen tɛ ka n'i k'i ta k'i yanga k'i kɛ Maliba o ministre ye e ma se ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ i bɛ min kɛ fo ka suɲɛni kɛ f'a ka jɔ i la an bɛ taa min aw bɛ tila k'o garder fana tuguni aw ka gouvernement kɔnɔ donc yurugu kɛlɛli nin n'a ɲɔgɔn de b'a to a nɛgɛ bɛ bɔ maliyɛnw na mɔgɔw bɛ ɲugun parce que n'i k'i bɛ yurugu kɛlɛ parti pris t'a la parti pris foyi t'a la voilà donc voilà ne balimaw ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan ko Musa Ag Atayɛri a man ka to ministriya la a kan ka gɛn ka bɔ yen nɔ parce que a jɔra la k'a ye faso nafolo suɲɛ a jɔra la ko zon don o tugu c'est à dire que jamana ko foyi man ka kalifa o tigi la tuguni o tigi kan ka bila kaso de la n y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan Abdelkader Mayiga nana segin ne ka kuma kan ne balimaw n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ ala ta don sɔsɔ cogo t'a la wallahi ni tiɲɛ bɛ yen ni sariya bɛ ka tigɛ cogo la ni loi ye bɛɛ de ta ye ni sariya ye bɛɛ de ta ye n ka cɛ Musa Ag Atayɛri a jɔra la k'a ye faso nafolo balontannaw ka pirimu 200 millions k'a tununa a ka baarakɛyɔrɔ la 200 millions a jɔra la a taara dɔ sara a tigi bɛ ministriya la hali bi ministre zon hali bi a bɛ yen Mohamed Serif Haidara min ta ye CSDM ye ani Bedi Dramé tun bɛ ɲɔgɔn na Bedi Dramé taara cɛ ka tɔn suɲɛ o bɛ ɲɔgɔn na Serif ye plainte don Bedi Dramé kama n'a taara Mali la a bɛ don kaso la jɔn de y'a protéger Musa Ag Atayɛri Mali ministre an b'a la ko Mali kura fɛn nɔgɔlenw b'an sen kɔrɔ fɛn kasa bɔlenw b'an sen kɔrɔ poubelle kasa bɛ k'an déranger an b'a la ko baara ka kɛ c'est que tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ hali bi fɛn kasa bɔlenw b'an sen kɔrɔ Musa Ag Atayɛri Mohamed Serif Haidara CSDM tigi a ye plainte de Bedi Dramé kama n'a taara Mali la kan ka don kaso la Musa Ag Atayɛri de nana Bedi ta yan ka taa n'a ye Mali la a ma se ka don kaso la o Bedi Dramé kelen ka tila ka plainte de Mohamed Serif Haidara kama an bɛ taa min mɛ n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala Asimi Kader bɔra ka kuma min fɔ tiɲɛ don dɛ ŋunuŋunukan caman fana bɛ yen ko i muso Lala Jalo ko o dɔgɔmuso k'a taara o de furu ba kelen fa kelen i tɛ nin minɛ k'a don kaso la yan'a ka tɔgɔ tiɲɛ se ma i tɛ nin bɔ fanga in kɔnɔ aw ka don kaso la nin de tun bɛ n'i sigi France 24 la ka Mali lagosi ka Mali danbe bɔ a la k'i kali ko fo que Mali de ka tila an y'i ta k'i kɛ ministre ye o bɛɛ n'a ta i taara an ka nafolo suɲɛ o bɛɛ n'a ta taara an ka nafolo suɲɛ Asimi a ye nin fɛn nɔgɔlen ninnu bɔ yen n'o kɛra mɔgɔ bɛ da kiri la n'o kɛra mɔgɔ bɛ da Mali kura la n'o kɛra aw ka baara bɛ ɲa en tant que ninnu b'aw tula ye i y'a faamuya b'a la a bɛ fɛn caman ɲugun don mɔgɔw la quoi parce que baara tɛ ka k'a kɛcogo la ministre ka suɲɛni kɛ a dɔnna ko zon don a dɔnna ko ale de ye suɲɛni kɛ suɲɛni jɔra a la mais hali bi a bɛ ministriya la quelle honte la déception totale nin bɛ fɔ dɛ
anw ye de fɔ ni tiɲɛ nana b'a fɔ de an tɛ taa munumunu a kɛrɛfɛ dɛ ne ye nin fɔ yan kunu yanni Kadɛri ka kuma ko cɛ tun man ka to ministère la a kan ka taa kaso de la i ye sonyani kɛ y'a bi bɛ yen mais toi tu es qui i ye sonyani kɛ hali bi a bɛ yen il faut les mettre dehors il faut les mettre dans nos prisons a ye nin bila yen an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Soya Baya ye an bɛ vidéo laban ni Fanta Sise a ye Soya lamɛn dɛ. Mali sɔrɔsi soutenir Mali sɔrɔsi soutenir ani Mali faama soutenir c'est différent olu tɛ kelen ye aw bɛ mɔgɔ da la pour que o bolo faama an b'i ma faama an b'i ma Mali faama a ye sabali danbe kow la dɛ mɔgɔ min bɛ se ka tiɲɛ f'i ye ne bolo o de y'i ka mɔgɔ ye u yɛrɛ b'a dɔn nin transition b'a dɔn ni mɔgɔ b'u la mɔgɔ min ka waaju ne de don parce que u b'a dɔn ko ne ma nataw la depuis na kuma y'a f'u ye f'u ka sɔrɔ a tɛ foyi ɲɛ ye ne b'a dɔn u nana wagati de la ne tɛna n'an ka degundaw kun k'a fɔ a ye nin di yan kabini u sigira u yɛrɛ b'a dɔn n k'i deli n ka karitite d'i ma n mago t'i ka wari la min bɛ n bolo o bɛ n bɔ n'o tigi ye tiɲɛ f'i ye i kan k'a dɔn ba bɛ k'i ladi kuma min bɛ dugu kɔnɔ bi faama ne ma dala n'i tulo b'a la dɛ mɔgɔw tɛ ka burama in muɲu tuguni mɔgɔw tɛ se k'a muɲu mɔgɔw bakɔrɔ b'u kɔrɔ banabagatɔ tension tɔ jabɛti tɔ tuguma a bɛ mɔgɔw bolo ka so kɔnɔ a ye hinɛ mɔgɔw la dɛ. Bon an bɛ nin hasidi cɔkɔrɔ in lajɔ yan nin barika bannen an b'ale lajɔ yan waati min na maliyɛn bɛɛ sewalen don ko Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye alors k'a ka bɔ k'a ka nisɔndiya jira a bɛ na ni polémique wɛrɛ de ye k'ale bɛ Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ ko mais minnu bɛ fanga la k'ale ka dɛmɛ t'olu ye dɛ hali n'i y'o fɔ ninnu tɛ wari d'i ma ninnu buwa tɛ kelen ye i ye nin de kɛ buwa tile la ka buwa lajaba ka buwa dɔgɔya ka t'i yɛrɛ kɛ fantanw dɛmɛbaga ye i bɛ ka siran na ka taa wari d'i ma ninnu tɛ siran dɛ ninnu ka vie bɛɛ de wari ye a bɛ kuma fɛn fɛn na a bɛ wari ko de a bɛ nafolo ko de min ka di ala la i bɛ na ni kuranɛ n bɛ tɛgɛ d'a kan depuis ninnu nana ninnu ye robinet de datugu wari tɛ di karamɔgɔ ma tuguni jamana wari a bɛ k'a kɛ cogo de la ka wari ta ka taa di mɔgɔ ma ten o banna pewu o de tɔɔrɔ bɛ ninnu kan mun kuma bɛ nin ma min fɔ i bɛ k'a ma robinet tigɛra dɛ ji tɛ yen dɛ n bɛ fantanw ka kɛlɛ kɛ fo saya i bɛ k'a ye tɛ tuwa d'a ma a tununa ka bɔ réseau sanfɛ a bolo ko Asimi ninnu i bɛ k'a ɲɔgɔn de i ye bo joli fara yan Asimi ninnu bɛ jate a waati min na an kɔntannen don an nisɔndiyalen don Mali bɛ ka jɔ dɔɔni dɔɔni o de kɛ i ka bɔ ka n'i ka nisɔndiya jira ka faamaw dɛmɛ i bɛ n'i jɔ ko non ko degun bɛ Mali kan a fɔra yen ko degun bɛɛ bɛ ban tile kelen de la c'est normal jamana jɔtɔla degun bɛ sɔrɔ jamana jɔtɔla tɔɔrɔ bɛ sɔrɔ i y'a faamuya gɛlɛya bantɔla a tɛ taa sɛgɛn kɔ ni min pressera i bɛ se ka min k'a kɛ hasidi cɔkɔrɔ i y'a faamuya ala jugu kafiri mɔgɔ jugu en tant que imam en tant que karamɔgɔ waati min na bɛɛ sewalen don a bɛ na polémique wɛrɛ don an sen kɔrɔ ala t'aw sago kɛ tellement que aw ŋaniya ka jugu a tɛ ala dɔn a tɛ kira dɔn i y'a faamuya wala mais ko mais c'est honte quoi e kan ka nin kuma sugu fɔ bi i tun kan ka hali nin to yen waati wɛrɛ ɲɛ i tun kan ka nin to yen don wɛrɛ parce que Mali mago tɛ nin na bi hali politicien bɔra ka nin fanga in fɔ politicien bɔra ka kuma o ma kuma i ka nin kuma cogo la politicien bɔra ka kuma ko bɛ Asimi de fɔ ni Asimi tuma na tɛ ɲɛnabɔ e bɛ na ko sɔrɔdasiw minnu bɛ Kidali ko e bɛ olu de fɔ mais minnu bɛ Bamako e tɛ olu fɔ Asimi tɔgɔ tɛ se ka bɔ nin ko in na sɔrɔdasiw minnu ye Kidali libéré olu yɛrɛ de ye Asimi ye Asimi yɛrɛ de ye olu ye a bɛɛ fa kelen ba kelen n'i y'a mɛn ko kɔmɔgɔ ɲɛmɔgɔ de bɛ yen buwa tun bɛ yen o sɔrɔdasiw ye minɛn sɔrɔ wa alors k'a ka ninnu tanu a bɛ n'i jɔ n bɛ jɔ n k'a ka vidéo lasegin a k'a lamɛn n ko ninnu ye politiciens de ye quoi bilahi ninnu ɲɔgɔn politiciens tɛ yen a y'a lamɛn dɛ a bɛ na kuma min fɔ. Mali sɔrɔdasi soutenir Mali sɔrɔdasi soutenir ani Mali faama soutenir c'est différent olu tɛ kelen ye aw bɛ mɔgɔ da la pour que o bolo faama an b'i ma faama an b'i ma Mali faama a ye sabali. Ne ma da la ne tɛ taa e bɛ taa kaso la ni e mɛn cogo dɔ danga min bɛ e kɔ a bɛ ku e la bilahi e cɛnin danga min b'i kɔ bilahi a bɛ ku i la i malo ka dɔgɔ fo ka dama tɛmɛ da baaraba sigilen b'a ko kan yen nɔ a tɛ baara la foyi ni jamana bɛɛ tun c'est que ni jamana kungo bɛɛ tun bɛ ɲɛnabɔ tile kelen i y'a faamuya sisan tun tɛ Mali sɔrɔ nin cogo la
jamana Congo a bɛ dilan dɔɔni dɔɔni de jamana min tun tɛ san 100 ni kɔ a fɛn bɛɛ tɛ se ka ban tile kelen Banyango Mali Kidali minɛna bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ bɛ ka fɛti kɛ ale dusu kasilen don parce que nin tun tɛ fɛ Kidali ka bɔ bolo la nin tun tɛ fɛ Assimi ninnu ka Mali jɔ laɲini fila tun tɛ nin na Assimi ninnu ka dɛsɛ parce que Assimi ninnu tile la wari tɛ ka di karamɔgɔ ma karamɔgɔ tɛ ka taa sun tigɛ kuluba o de bɛnnen t'u ma Banyango sigilen bɛ yen n bɛ Mali sɔrɔdasiw fo mais faama minnu bɛ yen n t'olu fo e y'o fo i m'o fo mɔgɔ ka sira bɛ e la e ye Assimi ninnu fo i m'o fo a bɛ mun tiɲɛ Assimi ninnu ka ko la a bɛ mun bɔ Assimi ka masaya la pa paga i kɛra Assimi ninnu fɛ o i ma k'u fɛ o i y'u fo i m'u fo a bɛ mun bɔ Assimi ka masaya la dusukasi bɛ e de faga ye tɔɔrɔ bɛ e de faga ye ɲango denya o bɛ de si kɛnɛ den tigɛ ye karamɔgɔ munafagi ala c'est mɔgɔ minnu tɛ ala to karamɔgɔ mun ta hakɛlaw karamɔgɔ jɛnɛyakɛlaw karamɔgɔ zon karamɔgɔ munafagiw i bɛ ka tile la nin ye wari sɔrɔ a ka bon hakili ma o de sigilen b'a ko ka yen nɔ ko n bɛ sɔrɔdasiw fo n tɛ Assimi ninnu fo mɔgɔ mago bɛ e la Mali kɔnɔ wa ha ne y'o de fɔ n ko kumabaliya o de ka fisa u ma bi ni kuma ye e kan ka kuma bi ni dimi donn'i la i y'a fɔ ni k'i b'a bɔ dɔ de bɛ fara a kan Kidali minɛlen min filɛ nin ye Banyango ninnu a bɛ k'u bɛɛ tɔɔrɔ olu tun bɛ fɛ Mali ka to nin jugusagodenya la président kana Mali kunna a kana équiper Mali la a kana Mali segin a danbe kɔnɔ a kana Mali territoire bɛɛ récupérer président kana dɔrɔn a ka to ka jamana nafolo kɛ gâteau ye soya ninnu b'o président sugu de fɛ mais Assimi tile la o tɛ yen o de la i ma o tɛ Assimi fɛ karamɔgɔ tɛ yen min bɛ Assimi fɛ a tɛ yen i ɲɛ bɛ karamɔgɔba ninnu na ni Buye tɛ Asrafu Sarafa karamɔgɔ ka karamɔgɔ ni o tɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ a si tɛ Assimi fɛ ka da kun jumɛn na olu degilen bɛ nin de la tɛ ka d'u ma dɔrɔn a banna u sigilen b'u ka salon kɔnɔ musoba furu la ye o tɛ kɛ Assimi tile la i bɛ taa baara de kɛ i ye Assimi fo i m'a fo mɔgɔ si mago t'i la maliyɛn bɛ Assimi fo maliyɛn bɛɛ nisɔndiyalen don kɛmɛ o kɛmɛ sigila 99 Kidali minɛna a bɛɛ nisɔndiyara a bɛɛ y'a fɛti e ka dɔgɔ o ko la i sigi ka bo fara ye Banyango den an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Fanta Sise ne balimaw ne y'a fɔ yan n ko Fanta Sise ka papier n ka date banna mɔgɔ caman tun ma da n ka kuma la an ka Idrissa lamɛn o ye ko Fanta Sise a ka séjour perdu donc aw b'a kalama k'a fɔ ko Europe jamana ninnu na pour que ka sigi jamana k'a di n'a fɔ ko Mali yen n'i tagara séjour de ɲininkali bɛ k'i la séjour ye jumɛn ye yamaruya dɔ de bɛ d'i ma i ka se ka sigi jamana kan i ka se ka baara kɛ jamana kɔnɔna la i ka se k'i ka denbaya ta en charge o sɛbɛn a bɛ fɔ o de ma ko carte de séjour ni o tun bɛ Fanta Sise bolo san kelen je pense o date o banna le 28 juillet a ka séjour o périmé la o b'a yira k'a fɔ nin wagati in na hali ni Fanta Sise ko k'a bɛna segin sisan ko ka taa Faransi ka taa baara nange don a tɛna se ka taa f'a ka segin tuguni ka visa de demander pour que ka se ka taa Faransi o ye kojugu fɔlɔ ye kojugu filanan o bɛna kɛ jumɛn de ye sisan maliyɛnw kojugu filanan o ye ko Fanta Sise donc u ye a ka so donc a ka so le 30 novembre ko papier nana k'a ka bɔ a ka so fɛnɛ kɔnɔ ko sabula nin y'a kalo 4 ye k'a tɛ ka se k'a ka so sara Faransi Fanta Sise a fɔ anw ɲɛna k'ale taara n'a cɛ ye cɛ nana a ma mɛn ce qui fait que papier yɛrɛ tɛ cɛ bolo fɔlɔ donc denw tun bɛ cɛ bolo yen nɔ nka pour le moment an filɛ nin wagati min na i ko bi sotigiw fana ye ci bila ka na Fanta Sise ma lettre parce que Faransi ko bɛɛ ye lettre de ye lettre cira ka na Fanta Sise ma ko Fanta Sise ka so bila donc o so bila o kan ka bɛn le 30 novembre ma an filɛ kalo min na o tile 30 ni Ala sɔnna ma ko Fanta Sise k'a ka so bila ka bɔ yen donc ce qui fait que so fana tɛ Fanta Sise bolo tuguni Fanta Sise ko ne ma ko bi k'ale bolo wari bɛɛ banna a ka économie bɛɛ banna parce que ale ka économie a tun bɛ k'o de kɛ ka so sara wagati min na ale tɛ baara la sabula ale tun ma na ka na Mali la k'a bɛna kalo 4 kalo 6 kɛ ale tun nana Mali la k'a ba de tun man kɛnɛ a nana k'a bɛna a ba de o ye ko Fanta Sise a ka séjour perdu voilà a y'a lamɛn ko Fanta Sise a ka séjour perdu donc aw b'a kalama k'a fɔ ko Europe jamana ninnu na pour que ka sigi jamana k'a di n'a fɔ ko Mali yen n'i tagara séjour de ɲininkali bɛ k'i la séjour ye jumɛn ye yamaruya dɔ de bɛ d'i ma i ka se ka sigi jamana kan i ka se ka baara kɛ jamana kɔnɔna la i ka se k'i ka denbaya ta en charge o sɛbɛn a bɛ fɔ o de ma ko carte de séjour ni o tun bɛ Fanta Sise bolo
Sankele, je pense, au dati au Bala, le 28 juillet, à ce jour, au permis là. Au bas, il y a un wakati na almi fantasy se ko kamna se kisi sanko kata franci kata bara nangedo atuna se kata fa ka se kituni ka visa re demander pour que ka se kata franci. Voyez ala joya aw yɛrɛ bɛ a mɛn o b'a yira k'a fɔ n'a ye kuma min fɔ ala ta don sɔsɔ cogo t'a la ras bala yira di l'homme tranquille depuis Paris ne fɔlɔ de y'a fɔ an ko muso ka papier date banna parce que n'a de b'a bolo mɔgɔ caman tun ma da kuma in na bon a yɛrɛ de filɛ nin k'a fɔ Idriss ye k'a ka papier date banna depuis le 1er juin o b'a yira k'a fɔ ne y'a fɔ waati min na c'était ça. A min comment s'appelle so fana ye a bɛ si so min kɔnɔ n y'a fɔ n ko o fana minɛtɔli don parce que n'i tɛ ka so sara français a so bɛɛ minɛ i la i y'a faamuya denmisɛn minnu tun b'a bolo olu bɛɛ minɛna a kɛra Fanta bolo dusukasi dan ye a ye kɛlɛ kɛ mɔgɔ min ye o lafiyalen bɛ a ka tournée n'a ka concert la Fanta yɛrɛ bɛ degun kɔnɔ bi a ka bon hakili ma ani wari tɛ ani den tɛ ani so tɛ ani papier tɛ c'est que n'Ala ma fara k'a bɛ kabu pété quoi. Ne ye kangari joli da ni muso ɲɛ yan n ko a ka jigi ka bɔ réseau sanfɛ i ni réseau yɛrɛ man kan tuguni i lankolon bɔra yan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ i lankolon caman de bɛ yen min ma bila jigi ka bɔ réseau sanfɛ n'olu bilala kumasulu dɔ kabila kɔnɔ i denw tɛ se k'u kun kɔrɔta ekɔlisow la jigi ka bɔ réseau sanfɛ walasa i bɛ se ka sutura cogo min na a ma sɔn ka ne lamɛn a bɔra o la fana a yɛrɛ balimakɛ i y'a faamuya b'a la o donna kaso la yan ko o binna a den kan o ko ma se ka arranger famille la o taara polisi de la yan polisiso yan fanga hinɛ tɛ yan foyi foyi tɛ yan sariya de bɛ tila a tigɛ cogo la yan yan fanga hinɛ tɛ yan a yɛrɛ Fanta bamuso o dɔgɔmuso den Fanta y'a bila ka na yan o bɛ kaso la san joli hali dama don o ka ko la ala tɛ ji to nɔnɔ la dɛ o min filɛ nin ye bi kaso la faransi yan o lafiyalen don ka tɛmɛ Fanta kan o min bɛ kaso la yan bi o lafiyalen don ka tɛmɛ Fanta kan Fanta ni wari tɛ ani papier tɛ ani so tɛ ani foyi foyi tɛ a balimakɛ min kɔni bɛ kaso la o lafiyalen bɛ kaso la parce que so t'o bolo yan foyi foyi mais ale filɛ nin ka papier sɔrɔ ka tila ka papier minɛ ka so sɔrɔ ka tila ka ni c'est-à-dire que juru min bɛ Fanta la faransi yan juru min b'a la n'a nana n'a ma se k'a juru sara ne ma d'a la n'a bɛ so yɛrɛ sɔrɔ faransi kɔnɔ yan ka visa yɛrɛ sɔrɔ a bɛ se ka visa sɔrɔ ka na mais n ka ca kasara ka bon dɛ n ye nin f'u ye yan k'i ladi ka fɛn bɛɛ kɛ ne kɔrɔmuso a ye nkalon da o la k'o photo ta ka taa bila julankolon video dɔw kɔrɔ ko o muso in bɛ k'a yɛrɛ feere o hakɛ ninnu non Fanta ka jugu dɛ walahi bilahi ne de ye Fanta ladon CDR kɔnɔ grâce à moi Fanta bɛ réseau sanfɛ n b'a dɔn mɔgɔ min don n b'a dɔn den modèle min don a filɛ nin ye ka t'i sen don walikɛlɛ la Samasegu muso k'o danbe bɔ a la Samasegu yɛrɛ k'a fɔ k'o ye PD ye fɛn min dalu t'i bolo ala ni juguya ni nkalontigɛ bolo ko Samasegu muso de comment s'appelle cɛ tɔgɔ Mohamed Jabi ye n'i y'a ye Samasegu veillé di Mohamed Jabi ma k'a muso don hadamaden ka sira ala ɲɛ dɛ mɔgɔninfin bɛ baara fɛn fɛn na a kɛ tiɲɛ kan n'i y'a kɛ nkalon kan kumasolo ni malo b'a kɔfɛ bilahi a filɛ i bɛ degun min kɔnɔ bi i ni jɔn de bɛ nin degun tila i ye mɔgɔ minnu dɛmɛ bi olu si ka sira t'i la mɔgɔ minnu tun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ i ko olu bɛ min mɔgɔ minnu tun bɛ ka zɛ minnu vivre Fanta Cissé olu bɛ min bi i bɛ tɔn min kɔnɔ hali olu mɔgɔ tɛ k'i tɔgɔ fɔ i bɛ tɔn min kɔnɔ n'i tun bɛ ka fanɛ ni banɛ ni k'olu tɔgɔ la olu si ka sira t'i la bi i kelen de bɛ k'a sira jugu cɛ imagine ne y'a f'u ye yan ka dɛsɛ walahi ne ɲa dara Fanta Cissé julankolon video dɔw kan olu ma bila tɛ mɔgɔ si bolo ne bɔra ka musonin bagabaga n ko a ka jigin n'olu bilala quoi ne yɛrɛ t'a dɔn balo cogo c'est muso bɛ se ka balo cogo jumɛn quoi ne t'a dɔn a bɛ dulɔ de min wa walima hadamaden sugu fatɔ de je sais pas quoi a ma dafa quoi n'o video sugu ninnu bɛ i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn bolo i kan ka jigin de ka bɔ réseau sanfɛ n y'o bɛɛ fɔ yan a ma ne lamɛn a filɛ bi i bɛ kaso la ko hali bi ko kalo kelen kaso bɛ yen 6 mois de sursis hali n'i bilala i tɛ se ka na faransi san kelen de kaso dira ma hali n'i bilala i tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ tuguni i bɛ san kelen kɛ Mali la yen tɔɔrɔ ka bon dɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya denmisɛnnin kara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini i bɛna dɔw mankan mɛn bala yɛrɛ a ye hinɛ a la
billahi bɛɛ kumana ni muso in fɛ yan ka dɛsɛ bɛɛ kumana fɛ bɛɛ y'a ladi waati min na a bɛ taa da don Samasegu muso ka ko la bɛɛ ye kangari da ye yan i y'a fɔ bɛɛ ko k'a ka sabali a ma mɔgɔ si lamɛn waati min na se b'i ye ni mɔgɔ k'i ka sabali kan ka sabali de waati min na i bɛ se ko la ni mɔgɔ k'i ka sabali kan ka sabali de a ma sabali de a ye fɛn min ɲini a y'a sɔrɔ e bɛ don mankan mɛ a ye sabali muso don den b'a bolo Fanta Sise ye ne kɔrɔmuso kunkolo ka taa bila julankolon foto dɔ kɔrɔ n kɔrɔmuso tɛ foyi foyi a taara a ma la a y'a minɛ k'an b'a don kaso la a ye tile 2 de kɛ garabi la a hinɛ zuzuw minɛ a hinɛ procureur minɛ olu ko k'an ka nin ko in arranger an ye ko in arranger Fanta Sise bilala a bilatɔ la procureur ye kangari da ye a ka bon hakili ma k'a ka nin ko sugu ninnu dabila a ka jigin ka bɔ réseau sanfɛ a ka nin nkalontigɛ ninnu dabila ka kangari sugu bɛɛ da ye a ko non k'a tɛ segin ni ɲɔgɔn kan dangaden nana tuguni a y'a ka nkalontigɛ daminɛ ka bin mɔgɔw kan ka mɔgɔw tɔɲɔ a kɔ filɛ nin ye a balimakɛ fa kelen ba kelen a y'o don kaso la yan ala tɛ ji to nɔnɔ la dɛ i balimakɛ min bɛ kaso la lafiyalen don ka tɛmɛ e kan bi ne filɛ nin ye ni ne taara Mali la n bɛ se ka minɛ mɛ ni ne minɛna ne tɛ dulon mɔgɔ la dɛ parce que ne y'a bɛɛ labɛn de n y'a bɛɛ préparé de ni ne taara Mali la ni ne minɛna n bɛ se k'a to Mali kɔnɔ ka emploi créer ka baaraw créer ka sow jɔ ne y'a bɛɛ de labɛn ka bɛɛ préparé quoi e filɛ nin ye so tɛ den tɛ économie tɛ foyi foyi a bɛɛ taara fu la ka tagama ka segin ka ŋunuma Fanta Sise fo ala tun ka nin kɛ a ye mɔgɔw tɔɲɔ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin mɔgɔ ma a bɛɛ nkalonfin a kɔ filɛ nin ye hali CDR mɔgɔw i tɛ Fanta Sise tɔgɔ mun da kɔnɔ a tun bɛ jɛkulu min kɔnɔ hali a tɔgɔ olu t'a fɔ tuguni a ye kɛlɛ kɛ min ye ka Samasegu kɛlɛ a ye min dɛmɛ Samasegu kan o filɛ n'a ka concert n'a ka boliboliw la Fanta Sise bɛ kaso la ye kaso bonba la ye ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya ne ye nin f'u ye a mɛnna mɔgɔ min b'i ladi o tigilamɔgɔ b'i fɛ de ne y'i ladi yan i lankolon vidéo bɛ yen n'olu bilala i bɛ sa jigi ka bɔ yen hali n'i ma sa kumasulu de i denw ma kumasulu de kabila ma jigi e ni réseau man kan tuguni i nan'i sen don artistes ka kɛlɛ la i nan'i sen don fɛnw na c'est comme ça hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi diya ala ka bi nɔgɔya ala ka Mali basigi ala ka to Asimi ka sa fanga la ala ka to Asimi kana bila an b'a ɲini Maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka tugu Asimi kɔ an bɛɛ ka Asimi dɛmɛ Asimi élection yɛrɛ kana kɛ Mali kɔnɔ Asimi de bɛ se k'anw furakɛ Asimi de bɛ se k'anw ka jamana jɔ danbe bɛ Asimi de la Asimi de bɛ Mali fɛ wa Asimi de bɛ se ka Mali jɔ Asimi ou rien Asimi fo saya